بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أمبل ما شرف لا تي في لجبو ومبو فونس لماك فولينو على كيشنا كهيننا كباركا أمبي الله تعالى دلي على كوكا أني أو بلا جيلنا بو الله تعالى با أفاني أغا قرآن باين كنا لا كو على كتامشين باو بونيالي كوي على يسران يدوي وحكم كنا لا جمعية أنصار الدين الإسلامي نوي ما الإسلام تومباي من شغل نو جين فانتان أني ناني وكا تومبولو فرامي مكاي كاو في نوي كاي سكشن ويه عاشورا شو نينمايا نوي محرم كالو كليتاين نوي إسلاميا دومبا دوي ني كوباو چامان كراكا بين أما وحكم كنا لا akene sigira kai khaso ndula tikene bala no stade basi kulubaliye bada yere la choy akene nyene mara ankara mo fe Muhammadul Amin cham kabosegu ale tumbe munumunu salola kai kaw fe ashura ya sore yani wajulu ka damne ton nyemo ye bismillah le kamifo anika mawu bismillah angaje angulame ni barayna be ambu foko wali manto ngomo ka drome yira la ngomo ka akilla yira ala fuli ba bela jide mbake sini ala kana ojo anuma ala ka miliaru blano ala ka fenduma minga bonini akilla mamana ye ngomo ala ni barayna be ni hukumu konna la ka dam nanga organisation bizilu commission min sigira barayna be ni kama dime baga jekulu be tonde mini se kala ton kono ba munu se kala ambe ala deli ala ka boda duma ala ku era sago duma ino utimana ka boye chebi en fait kay en suina ni kuma jeranda mafo association Ansar Din jamana bisaba ani segi obi en fait kay en bi arama din jamais joni kuna ni ba ko sababu nyima Chemi dona na akabara ye Chemi dona ni akabara ye kasoro ima yi nyale se ka fo de makasa ye me ma trome ute mo lemin cham Ansar Din kono jamana bisaba ni segi akumo be kero mina aleba kanaka o kama wo jamana bisaba ni segi me en fait en suina mo lemin cham maye oni ma trome utikele Chemi dona na ka baraye kuma kanti baraje ato ale sira khato o che bayni be en fait en suina Chemi nya fo alaye ka to alaye Chemi nya ke Usman Siris Malana Haidara ka susuma ka sensuma o dibi en fait ka yan suina mer to kola ambe na baga befu ambe na baga befu keren yala anga almami munun be keneka anga dugutigi munun be keneka anga dine nyamgo munun be keneka anga foli bu ben anga foli keren ni shi ankara mogoma no e El Hajj Mohamed Lamin Chami dale mi be anga dugu kono ya bi ni ado watini mo amba fa e kaka bismillah kay kwame ku ko fe ambe shumina shu badegu ye silamaya kalo folo wala ambe foli ke silamé bela jele ka fo bema ko bonne et heureuse année 1442 ambe ankara mo minum bora yoro were kana ya no ka fara anka ka fara ubade unka ani uje nyogonka dine na sirala ka ni suyi kala nyana maya insha Allah taala bela jele ye dine baraide wala alhamdulillah groupement toyala anga nyemro olu toyala minu no ka soro ni lojura tunte u fana tumbe soro an fe yanno alhamdulillah nga bi uteno nga ungani ya ube hanno fe yanno bawo baranye bara kelende wala ko ka foli bla ankara mo ye minu kera sababu ye kanin sigi ka to ka sigi jamana in kono kerengere nyala anga kay dugu kono yanno Sherif Usman Madana Haidara obe anyamo yala ani ademe bagaw bamako yeno ani jamana fantan nani bela jelena foka se kay kono yano
wala alhamdulillah an bɛ taasibila fana kɛ ka taga karamɔgɔw minnu n'o ka sɔrɔ ni olu tun cɛsirilen don nin baara in na i n'a fɔ an yɛrɛ y'a ye sigi in kɔnɔ yan nɔ cogo min na inshallah an bɛ dugawu kɛ u ye ala ka yen fisaya u ma ni duna ɲɛnamaya ye minnu bɛ balola fana an bɛ dugawu kɛ u ye sijan ani labanko ɲuman ye anw ni olu bɛɛ lajɛlen ye an bɛ o dugawu kɛ an karamɔgɔ minnu banya n'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu banya an b'u bɛɛ lajɛlen fo ani an ka alimamiw n'an ka dogotigiw ani an ka jamana in ɲɛmɔgɔw an b'u bɛɛ lajɛlen fo an bɛ dugawu fana kɛ jamana in fana ye inshallah an bɛ kan jamana in na minnu bɛ jamana in kɔnɔ kunna ani minnu bɛ jamana in kɔnɔ n'o ye dɛmɛbagaw ye an bɛɛ lajɛlen ye kelen ye jamana in na an bɛɛ lajɛlen hakilinata ye kelen de ye an bɛɛ lajɛlen miiriya ye kelen de ye jamana in bɛ se ka ɲɛ cogo min a bɛ se ka kɔrɔta cogo min inshallah n'a kɔrɔtara an bɛɛ de ye n'a kɔrɔsira n'a basigira a sigira an bɛɛ lajɛlen de an bɛ ala deli ala ka basigi ɲuman ɲuman ala k'a d'a ma nin waati in kɔnɔ lahalaya mun bɛ yen n'a bɛ kɛlɛ k'an jɔrɔ ala de y'a kɔrɔtabaga ye ala k'a kɔrɔta ka bɔ yen an b'an karamɔgɔ b'a fɔ n'o ye an ka sarifi Usman Madana Haidara inshallah bɛɛ b'a dɔn ale ka jijali a bɛ jamana in kɔnɔ cogo min an b'a dɔn a nɔfɛmɔgɔw fana n'olu y'a dɛmɛbagaw ye olu ka jijali an b'a kalama ne kɔni bɛ Kayi de ne ma se hayi maa hinna kuma tɛ ka yɔrɔ ye bari Kayi a dɛmɛbagaw minnu bɛ Kayi yan n b'a dɔn o ɲɔgɔn caman de bɛ yɔrɔ tɔw fana na inshallah bɛɛ lajɛlen ni anw de jɛlen bɛ an bɛɛ lajɛlen ŋaniyaw de ye kelen ye ala k'o ni sarikɛ dɛmɛ diinɛ in a kɔrɔ taara a jɛn sira cogo min ala ka dɔw fara ka ya rabbi an bɛ dugawu kɛ an jɛɲɔgɔn fana ye n'o ye Bonaɲang ye ale fana kɔni ye jijali mun kɛ an ye ni mɔgɔ bɛ ye waso ni mɔgɔ ye an kan ka waso ni Buna ye ala ye mun di Buna ma Mali kɔnɔ ani jamana in kɔnɔna na kuma tɛ Kayi kɔnɔna ma inshallah mɔgɔw kan ka waso ni Buna ɲɔgɔn ye a ye jijali mun kɛ an bɛ dugawu k'a ye a n'a balimaw bɛɛ lajɛlen ye a n'a jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu k'a fana ye ala ka yen fisaya ma an ye an bɛ dugawu kɛ Haidara ye Haidara min kɛra an bɛɛ ma sababu ɲuman ye ni Haidara min tun tɛ nin don ninnu tun tɛ dɔn an fɛ silamɛya yɛrɛ tun a ɲagamina a fɛrɛkɛra taafan maa si tun tɛ taafan dɔn nka cɛ min nana ka kurakurayali kɛ diinɛ la n'o de ye silamɛya tiɲɛ ala kira a y'a tɔ cogo min cɛ min nana ka cɛsiri ka a ɲɛnamaya o de an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madana Haidara an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'a mɛn jamana in kɔnɔ a sen bɛ dingɛ min da la ala k'a sen bɛ dingɛ in da la an y'a ɲini ala bolo an y'a kalifa ala ma maa o maa y'a ɲini ni tɔɔrɔ ye ala ka tɔɔrɔ in ala k'a segin ma maa o maa y'a kanu ni hɛrɛ ye ala k'a fɔlɔ an ni la n'o bɔra ye an bɛ an karamɔgɔ fo k'a barikada an ka ɲɛmɔgɔba a n'an ɲɛ jɔyɔrɔ n'o ye Alhaji Muhamad Lamin Cham ka bɔ Segu ka na an fɛ Kayi yan karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an b'a fɔ k'a barikada n'o ye an ka ɲɛmɔgɔba Sayid Ibrahim Diallo an bɛ ale ka jɔyɔrɔ la yan donc ni ala sɔnna ma Kayi karamɔgɔw bɛɛ tɔgɔ la an b'a fɔ k'a barikada k'a fɔ nin kɛnɛ in y'a ka kɛnɛ de ye an k'a dɔn cɛ min filɛ an ɲɛkɔrɔ ale de ye Kayi tu tigɛ Kayi ansariya k'a yiriju turu Kayi yan o de filɛ n'o ye Muhamad Lamin Cham ye ale de nana Kayi yan ka Kayi tu tigɛ o y'a sɔrɔ Kayi tɔnden bɛɛ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 6 mɔgɔ 8 kan ale de nana ka na ka a yiriju turu bi a yiriju bonyana a ye suma bɔ a fɛrɛla a ye den ɲuman bɔ alhamdulillah an y'a wele ka na a kana a ye foro min bin foro in ɲana a kana a visiter k'a lajɛ mun kan ka fara kan ani mun kan ka t'a la walasa baara bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲa su in ale de b'an ɲɛkɔrɔ a y'aw nisɔndiya su in na aw bɛna kumaw mɛn aw bɛna fayidaya ni silamɛya kumaw ye vraiment bɛɛ bɛ nisɔndiya ni ala sɔnna ma ka taa i ka denbaya la an b'a fɔ yarabi jihadikɛla dɔ a bɛ jihadi sira kan ala ka n'a dɛmɛ ala ka n'a wasa ala ka hɛrɛ kɛ an n'a ye salo an y'an jɔ nin kɛnɛ in kan yan mɔgɔ caman bɛ kɛnɛ in kan o y'a sɔrɔ a dafalen tɛ an bɛ dugawu kɛ mɔgɔ minnu taɲara ka bɔ a la ala ka hɛrɛ k'an n'u ye ala ka yafa n'u ma ala k'an yɛrɛ ɲɛ fara cogo ɲɛ ala k'an ɲɛ mɛn an karamɔgɔ la sankura hɛrɛ ala k'a da ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma gɛlɛya bɛ mɔgɔ kan tɔn in kɔnɔna na ani silamɛw bɛ yɔrɔ yɔrɔ yarabi ama ala ka gɛlɛya ninnu wuli
ala ka hera kan nawe ala ka hera kan ala ka farikolo kɛnɛya da naw ala an ka jamana ala ka sumaya ala b'a fɛ cogoya min na ala ka kɛ ten wali ɲuman minnu dalen b'an ka dugukolo kɔrɔ ya rabi a ma hɔrɔma kama ala k'an ka jamana ala k'a basigi ala ka hɛrɛ don jamana kɔnɔ an karamɔgɔ sen bɛ dugu mun da la a sen bɛ dingɛ mun da la ya rabi a ma ala k'a sen bɛ ala k'a ka denbaya ta fanga d'a ma ala k'an yɛrɛ ta d'a ma. O la an ka foli fɔlɔfɔlɔ an b'a ɲɛsin an ka section ma n'o ye Kayi section ye an ka section bureauba an b'a fo a n'a ka bureaudenw bɛɛ lajɛlen fo ka jigin comitew bɛɛ lajɛlen na ani sous-section ani uduw n'o bɔra yen an bɛ foli ni tanu kɛ ka taa mɔgɔ mɔgɔ sera kɛnɛ kan n'o ye Asura kɛnɛ ye an ka karamɔgɔw an ka alimamiw fɛn fɛn bɛ yan jamiya mɔgɔw n'o ye association islamique fɛn fɛn bɛ an fɛ Kayi yan n'u sera kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka tila ka an ka organisateur a cɛman n'a musomanw an b'u fo nin kɛnɛ kan an ka visite cɛman n'a musomanw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn nin kɛnɛ kan n'i y'a ye san o san nin kɛnɛ ye mɔgɔw b'a fɔ a ɲɛna olu de don an b'a ɲini ala fɛ san caman bɛ ala bolo ala ka a yira n na o la nin kɛnɛ kan an bɛ foli kɛ an ka baharu ye an ka cɛfin nɔrɔma Ustaz Bunaɲang an bɛ foli k'a ye nin kɛnɛ kan ka dugawu dɔn k'a ye ka ɲini ala subahana wataala fɛ ala ka dɔ fara a ka nɛɛmaw kan nin kɛnɛ in ye ale ka kɛnɛ de ye k'a daminɛ kabini san 99 an ka cɛkɔrɔba an'an ka serifu ba Hayidara ale ka weleli mun sera an ka karamɔgɔba ma n'a nana an fɛ Kayi yan kabini o san kunbɛn fo bi nin don in bɛ ɲɛnamaya Ustaz Bunaɲang fɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka nɛɛma s'a ma. an ma don Kayi yan ni k'an karamɔgɔ Hayidara fɔ ala ka maa lamɔ ne ko a Hayidara ala ka maa kalan ne ko a Hayidara ba mu dali ka ala jɔn an b'a fɔ Muhammadu ma dɔn ni janaba cɛ banawini kalama ko a Hayidara de donna ni janaba cɛ sɔsɔ t'a la fiyewu n'an y'an karamɔgɔ fo o ko waati taara misiden kɛnɛ jama birifile langoro kɛnɛ to su kelen tɛ tilan bɔ nka an ɲɛmaaw ye min fɔ an b'a kɛ ten Kayikaw hali n'a danna o ma lahara dalilu b'a bolo k'a jira ala la aw ka jama filɛ bani busama ta nin si fɛ k'a gɛn ka na a bɛɛ de nana ko ala n'a kira n'i ye ala ko fɔ mumini ye a bɛ sa o yɔrɔ de la n'i ye dunu fɔlɔ ni bala fɔlɔ kɛ mankan mɛn olu de bɛ yen sɛgɛrɛ mɛ ala jɔn de bɛ ala ka kɛnɛ sɛgɛrɛ Kayikaw hali n'a danna n'an sera Segu Sido jɛra ani Balazana an bɛ nin lakali. O kɔfɛ kuma nana sɛmɛ an karamɔgɔ la n'o ye Muhamadu Lamin Cam ye a y'i da don Asura la ka ɲɛfɔli kɛ an ye an ye min sɔrɔ an karamɔgɔ Muhamadu Lamin ka kumaw kɔnɔna la an ka jɛ an k'o lamɛn. n'a diyara Allahu subhanahu wa ta'ala ye su in na an bɛ san kalo 8 na o tile 29 san 2020 n'o bɛnna fana san kalo fɔlɔ fana ma kalo min n'o bɛ bɔ kabakolo la ni ala sɔnna an bɛ o tile 10 jours la kira kelen ka magan bila ka taa Madina fadenjuguya y'a sababu ye o san 1442 ala sɔnna an bɛ an ka Maliba kɔnɔ Mali ye hɔrɔn jamana ye yɛrɛwolo jamana don an ka jamana ala k'a kolosuma an ka jamana ala k'a basigi hɛrɛ caman ala k'a don an ka jamana kɔnɔ ka jamana denw don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ an ka jamana in hami fila b'an bi o ye cɛbɛnko ɲumanya ye o y'a fɔlɔ ye a filanan ye sabɛji foriko ɲuman ye n'an ka samiya ɲɛna an ka fɛn bɛɛ ɲɛna ala ka ji ɲuman d'an ma n'an bɔra yen an bɛ an ka premier région na ni o ye Kayi ye bonyadugu Kayi dɔnnidugu Kayi
Karamadugu kai, Horondugu kai, Yerewolodugu kai, Sheikh Usman Marana Haidara Kandugu kai, Bunanyang Faso kai. Ani kai kau jera, Horonya jedila, Silameya jedila, Maya sebe jeula, ni bunyate dogaya maya kono. Okuma alaka hereke ani kai kau. Kanga kai dugutigi fu. Ayam bismillah, aka dugula kaiya. Bismillah kadi dinatlo la kateme muise aka. Ni dugutigi kumama muyanze ya hala njole toko bibwangono. Jigitiga kuma shitemene dinatlo la kateme ename mungenga dugula ya. Komo mayala ambo barkada dugutigi. Alaka siga aka dugu nyene nguna. Ka jigi fanai. Imana ma bibo Bamako. Kama abo Buguni, kama abo Sigasu, kama abo Seguno e Anyerugi, kafara kai lamini bela jeleka, kwai toanga na bo kai kauye, oi dugu ka horonyadi, oi dugu ka mabayadi, bunyate dugu la mati blaika mabanye ka doi, note ni yere malo ni ka mabana ne malo wa ina jatibu malo. Kamna nana kaya ambuyana faflon fe ambuyana baflon fe ambuyana koro fe ambuyana dogo fe ambuyana karamo bo fe ambuyana kayere afamo fe bunya to temin ko fe ele alaka hereke ani kay dugui mbade una moray mbenga foli nyeshi bunya tigima Karamatigi jengene laklimba ma filibandi kanaba ma dibiale noraba ma Bahauddin Kemaluddin Sharafuddin Asid Sharif Usman Madan Sribuke ye jigifa Islamiyai Sribuke Ikra alaka misili bay ibratullah litaktiti ma muzika min alakat. Ikra alaka misili bay ima fini boroto kala ngaye adamadim boroto kala. Siriwike yi faso deme, siriwike yi ka dine deme, siriwike yi adamadinya deme. Alaka ani isoshi jan ani keneyala. San bioranduru alaka bioranduru were faraka. Bade unambora ye ambiseli Mustafa ka Mushtaba Murtada Muntakal Mukhtar na wamba njo ngile beka angala initi so nazilla kira bainga alhamdulillah kira miye shuina bunyafo silamiya ko ba chama kira wasa ko nu kuna wolo ko chama bena shuina ma menet nanga babu buli oka kora mingera kono noye alubaitu kala jarabi noye kira sumugo kala jarabi nebina ndasi oma kasura shuina ndina wajulike ngambido taruku de kono kata neka takassusu kando kalana okuyi taruku de masha Allah ola kira amba damene abora jinna kira bora Ibrahima kodina nabi Ismaila mi fay Ibrahima mbefega belebele una chogo fi ambe horoma kodina ni horoma dugu yera ni horoma kaba yera ni horoma kulu yera ni horoma so yera horoma adama de fana kan kai belebele una chogo
ni ye maga lajɛ ni maa y'a sigi maga ye muso ka dugu sigilen ye muso furulabato muso Ibrahima ye kira mɔkɛ a muso fɔlɔ ye Sarata ye a y'a furu ka waati jan kɛ a ma den sɔrɔ a ye n y'o de f'i ye ka kɔrɔ ni fadenw y'i da wari la u m'i da fɛn na ni fadenw y'i da sanu na u m'i da fɛn na nka ni fadenw y'i da muso ɲumantigiya la fo diɲɛ ka wuli hali i denw di k'u denw na n y'o de f'i ye Sarata ale de nana y'i kanto a cɛ ma Ibrahima a ko n jɛ e k'i ka diɲɛ labɔ kɛ kɔti i la o ye adamadenya ma bɛn e b'i hinɛ i b'i makari i b'i jigi tugu n jɛ komi ne kɛra konnamuso in di den wolo si janyana n jɛ n b'i ma ni Ala ye min y'i kɛ kira ye a ko o kama i ka muso wɛrɛ furu ka fara n kan n'o ye den wolo o na k'an bɛɛ den ye komi ne t'a wolo a furu ka fara n kan muso joli a furu ka fara n kan muso joli an ka bi tile la e y'a ye cogo di cɛ ma kala don a ɲin na ka kɛɲɛ n'a ye a tilala ka cɛ wele a ko n cɛ n kalenna Ala la n'i ma dɔ jira na i bɛ min furu na dɔ jiri la i n'o furu a furu ka fara n kan ne t'a wolo cɛ ma kuma a nana bolo sin u ka jɔnmuso ma k'o ka hɔrɔnya Hajara k'a fɔ cɛ k'o de furu cɛ y'o furu muso in ŋaniya dafara a ŋaniya minɛna o jɔnmuso furulen ma sabu o de nana denkɛ wolo o den de kɛra Nabila Ismaila ye Ibrahima ye o muso in n'a denbilennin de ta ka t'u sigi kungo kɔnɔ n'o ye Makan ye o don Makan tɛ yen dugu tɛ yen a taara sigi yen de a ko n jɛ n nana n sigi yan a ka di wa a ko a ka di n y'a kanu i ka sigi yan a ko n jɛ n'i y'o kanu n sɔnna Ala kama n sɔnna furu kama cɛ se ye ɲɔmugu min ye cɛ y'o d'a ma ani ji dɔɔni o bi bule kɔnɔ k'o d'a ma cɛ y'i kɔ don fo tunin donna a n'a muso n'a denbilen cɛ a y'i bolo ja Ala ye a ko Ala jɛni ko an kana dugawu kɛ jɛni ko k'an kana barikaw ɲini Ibrahima y'i bolo ja a ko Ala ne nana n ka denbaya sigi yɔrɔ la sɛnɛkɛyɔrɔ tɛ jima yɔrɔ tɛ Ala manu sigi yan foyi kama taru na e bato Ala dusukun di diɲɛ bɛɛ ma diɲɛ maa k'u sɔrɔ yan diɲɛ maa k'u sɔrɔ yan diɲɛ y'u sɔrɔ yan wa diɲɛ m'u sɔrɔ yan sabu hiji bi kɛ san o san Ala y'a kɛ Ibrahima ye ni dugawu de kɛ k'i kɔ don muso n'a den tora u bi dumuni kɛ u bi ji min ji nana ban muso tora a bi boli ka taa yɛlɛ kulu dɔ kan k'a ɲɛfili fana fɛ n'a ye maa ye o ka ji d'a ma a bi boli ka jigi ka bɔ o kan ka taa yɛlɛ kulu dɔ kan k'a ɲɛfili fana fɛ n'a ye maa ye taara o na ji d'a ma muso y'o taa ni ka segin 7 min kɛ kulu 2 ni ɲɔgɔn cɛ Ala y'o de kɛ anw ka hiji rukunu dɔ ye n'o de kɛra sa'ayu ye Safa ni Marwa la Ala ko muso ma e y'a dabɔ ji ɲini kama i den ye ne n'a kɛ Muhamadu mandenw ka Ala ɲini ye ko a y'i ta furulabato muso nɔ kuraya muso bi segin kuma min ka bɔ ji ɲiniyɔrɔ la a nana sɔrɔ Jibirila y'a kama kɛ ka den senkɔrɔla gosi ji poyira ka bɔ a kɔrɔ a ko ilzam ilzam ko ji ka lazimiya o de kɛra zamzam kɔlɔn ye o ji poyire arabu kabila fɔlɔ min nana sigi u fɛ o kɛra Banu Jurhum
y'a cogo di magan sigi cogo filɛ ismaila n'a ba sigi cogo filɛ ni kira fa ninnu bɔra o de la ka na bila alakira ba yɛrɛ la a ma fɛn min ye muso dɔ in ye min ma den sɔrɔ n'o ye sarata ye don dɔ la dunanw nana jigin ibrahima kan ibrahima ko haza yawmun asib bi ye don gɛlɛn ye balo tɛ yen dunanw nana fɛn t'i bolo la ala furulabatɔmuso ko n cɛ kana gɛlɛya i yɛrɛ ma ne den bi yan o faga a ko i den jumɛn a ko n ka turadenni sabu misimuso dɔ kun y'a den wolo ka ban na o misimuso in den ba ma sɔn ka si d'a ma ibrahima muso y'o den minɛ a ko misini y'o na yan dɔ b'a ɲini o t'a sɔrɔ dɔ b'a wolo o b'a fili na yan n'i ma misi si min na maa si min a ye baganw labɛn ka d'a ma n'a a balola fo k'a kɔrɔbaya k'a fa ibrahima ko o diɲɛ bɔra e la wa ko muso tɛ fɛn sɔrɔ bolofɛn na k'o kusaya a cɛ kumabɔli ma ka don a cɛ ni malo cɛ bilahi sogo o ye misini kantigɛ misi fara dunanw ye n'a sogo tobira k'a mɔ tuma min muso nana ɲɔngiri ka dumuni sigi ibrahima ko dunanw ma an ka dumuni kɛ ibrahima ye dunanw ye u bolo bɛ minan kɔnɔ u bolo tɛ se u da ma ibrahima siranna a ɲɛ b'a muso jɔlen la muso ɲɛji b'a la ka bɔ a gɛrɛla muso la a ko yali e ka saraka bɔlen i nimisara nɔ wa a ko n jɛ ka n'o sabara tigɛ ka don sen la ne t'a di ala ma k'a di furu ka sɔrɔ ka tila ka kasi o dɔn a ko turani ma kisi faali ma dunanw ma dumuni kɛ ɲɛ b'u bolo la minan kɔnɔ nka u bolo tɛ se u da ma dunanw ma dumuni kɛ ja dunan ɲɛmaa tulo b'o la o yɔrɔ bɛɛ o ye kɔnɔ ibrahima ma na yan ibrahima nana a ko i y'an dɔn wa a ko ayi a ko wa jibirila n'a ka délégation don a ko ibrahima ala y'an ci an ka na lutu ka jamana halaki n'o ye gɔrijɛgɛni minnu bɛ gɔrijɛgɛniya la ni ala ye kira ciw ma n'u ma sɔn ka kira lamɛn ne ko ala teri dɔ bɛ yan an ka fara ka n'a fo an na n'i fo o de la n'i y'an bisimila ni dumuni ye komi anw ye mɛlɛkɛ ye an tɛ dumuni kɛ nka an y'an bolo don minan kɔnɔ e hɔrɔma kama an y'an bolo don minan na i hɔrɔma kama nka ibrahima a f'i muso ye k'a ka furu labato n'a ka cɛ sutura kama ko ala ko a y'a sɔn fɛn na min si tɛ ala fɛ a ko ye mun ye a ko ala ko a y'a sɔn den la muso ko n jɛ jibatɔ seri min b'a dalankolon dɛ n'o tɛ ne ɲɔgɔn ko ni den o bɛ kɛ cogo di an nɛɛli n b'a bɔ min n cɛ san 100 ni kɔ n yɛrɛ san 90 ni kɔ ne ni den o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la jibila ko yan filɛ a ko ibrahima nin ye jumɛn ye ibrahima ko turani sogo don a ko n'i ye misi kantigɛ a kɛra cogo di a ko a sara n'i y'a boso dun k'o ye saya filanan ye ko n'i y'a tobi ka tasuma kɛ k'a si kɛnɛden wolo dun k'o ye saya superposé ye saya tɛ tɛmɛ o kan y'a ye jibila o sogo kuru kelen de ta k'a bila a tɛgɛ kɔnɔ k'a kama gosi a kan a ko bisimilahi wa kɛfa a y'a tɛgɛ kelen gosi a kan ko ni ala ye jɔn wasaba ye a ye sogo in bila turani sogo min bɛ tasa kɔnɔ min bolo bɛ dugu ma min bɛ barama kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen nana fara ɲɔgɔn kan a tobilen kɔ ka na kolow sɔɔri sɔɔri ɲɔgɔn kɔnɔ ka tila k'a segin kɛnɛya la k'a wolo ta ka biri a da la k'a ni don a la o tura labanna ka tura kasi kɛ ka si ibrahima muso ma jibirila ko i ye nin ye wa a ko ɔhɔ a ko ala min ye nin kɛ o ka den ma o ka nɔgɔ ala bolo ka tɛmɛ nin kan u taalen ma tɛmɛ foyi kan ibrahima muso in nana jɔ kɔnɔbara la ka jigin ala y'a sɔn den na o den kɛra cɛ ye ala y'o kɛ kira ye o de kɛra nabila isaka ye n'u ko a ma isaac muso in ŋaniya kama isaac ni ismail cɛ a bɛ san 30 bɔ o ismaila nana kɔrɔbaya o isaka ka furu kɛ
ka den sɔrɔ ala y'o fana kɛ kira ye o kɛra nabila yakuba ye o yakuba kɔrɔbayara ka furu kɛ ka den sɔrɔ ala y'o kɛ kira ye o kɛra nabila yusufu ye kira yɛlɛma ko 3 muso ɲuman kɔ la i belebelew na cogo lajɛ an tor'o la fo alakira fa nana bɔ abdul mutalibi la kana alakira ba yɛrɛ bɔ abdullahi la o kuma ka alakira kɛ ka den sɔrɔ den min tora a bolo o kɛra seyida fatima azahara albatul asidika naqiya tahira o fatimata an b'a bɛɛ don ɲɔgɔn kɔnɔ dɔɔni tan de fatimata abubakar nana ɲini furu la kira ko abubakar i bi maa furu ɲɔgɔn bɔ i ye hɔrɔn ye i bi maa furu ɲɔgɔn bɔ nka n t'i bila ala ɲɛ fatimata ka furuko la kɔfɛ umar nana ɲini a ko umar i bi maa furu ɲɔgɔn bɔ nka n t'i bila ala ɲɛ nafigiw ko kamalen ɲaga ma den la a b'a kɔnɔ ko ala de bɛna jigin k'a den di cɛ ma a kana a den di cɛ ma u b'o la billahi jibrila jiginna nisɔn ka di jibrila nana kira ma a ko anw tilala kira ko a tilala mun na a ko fatima ta ka furu k'anw sanfɛla sigibaw tilala o la ko kuma na furu a ma minɛ ɲinina o kɛra buru fiyɛ mɛlɛkɛ sarafila ye o kuma furu taamana n'o ye furu seere 2 ye o kɛra ne jibrila ni mikaila ye o kuma na furu yɛrɛ furu maminɛ cɛ o ye asadulahi ghalibi ye ali ibn abi talibi o kuma na furu denfa o ye ne yɛrɛ masa rahamani ye ala fama ye furu denfa ko furu nafolo ko k'a fɔ fatimata ye tamanni natana n'i ye min fɔ o de ye furu nafolo ye bi fɛ ka siri furu na cogo de f'i ye y'a ye cogo di ala kɛra furu denfa ye ko ni min ye fatimata ja a k'a fɔ ale ala pɛrɛla a b'a kɛ ni fatimata ko kulu ka kɛ sanu ye ka taama nɔ bilayi o bi kɛ o don nka fatimata ayi a ye fɛn 7 de fɔ a ko ala furunafɔlɔ fɔlɔ a y'a fɔ masa ramani ye ko ne ko n'i bɛ janɛmɛ kɔnɔ i ni maa don n'i bɛ alijinɛ kɔnɔ i ni maa don nka n'i bɛ kaburu kɔnɔ i kelen don k'a ka kaburu kɔnɔ da nɔgɔya sirifi kaninaw ma ko sigara ka jugu adamaden jɔ i k'a wolokɛnɛ bɔ a la ka biɲɛ kɛ k'a sɔgɔ sɔgɔda ko 300 o kelen jeni ka taa ji ɲami ɲɔgɔn na ka don o kelen na bɛɛ lajɛlen fɛ ka ɲɔgɔnɲɛ da a wolokɛnɛ n'a bu ni ɲɔgɔn cɛ ko bilahi balaw ni masiba min mana bɔ o la k'o ye saya sikara ɲɛna jisuma min de ye ko a ka sikara nɔgɔya sirifi kaninaw ma a sabanan kunu ka jɔ do kɛnɛ kan o yɛrɛ y'a dama jawuli ko ni kamana guwango ye k'a k'o nɔgɔya sirifi kaninaw ma a 4nan o de ye fɛsɛfɛsɛli k'a k'o nɔgɔya sirifi kaninaw ma a 5nan o de ye bataki minɛ ye kafiri b'a ka bataki minɛ a numan bolo la nafigi b'a ka bataki minɛ a ko a disi faralen k'a bolo bɔ a kɔfɛ k'a d'a ma mumini tabi minɛ kini bolo la k'a ka bataki minɛ wasa di sirifi kaninaw ma a 6nan ko a ka mijana a ko o wasa n'o kunna wolo di sirifi kaninaw ma a 7nan o de ye siratu tigɛ ye k'a k'o nɔgɔya sirifi kaninaw ma baden n'a dana na an bɛ sirifi kanina fɔ an ka sa fatumata furulen ali ma nin cogo la folikɛlaw nana foli kɛ u kun bɛ si dilan min kan u b'o de kɛ ka jama bisimila ni folikɛlaw nana don dɔ la foyi ma sɔrɔ ali bolo a taara a teri dɔ fɛ yen o ma don diinɛ na o ye yahudiya ye a taara ko ka balo feere a ma balo dɔnna a ma kilo 5 e b'a faamu cogo min kaba kilo 5
ako ali ma garanti ali ko ala ba kalama ko ti tayini ala fe ni garanti ta landadi Allahu akbar ali tara Fatimata segera ko yeli mun ba bolo no kan Fatimata ka sona be momo fe minga ya ka sona fe be odo kira ye ta fe min bla ko nyomina ta fe kili Fatimata o ta fe di ta ka o da furu kema sutura kaso Allahu akbar balote du kono ngan je sutura dilangolum se ka bo musula okmana ali tara kato dit yahudiya kema aye kaba kilo duru di ali uma ali no nana sogono yahudiya ke shuve o ya musochi kwa kata fe do ta sogono muso dona sogono ka yelen bado e sogono billahi o yelen nywana te kalola aya chewele chewo ko munda ko fi yere nye chebul bato nana su ye noroba o kele minge cheka soroka aye noro in bofa yini atara sora bi bofa tumatu furu la bato muso ka tafedila ay tafenta ka yahudiya wele kana jirula yahudiya bishekin be jorala ka sharia jo aku fara yere ka soroka ta ala kira nofe ka tafendi kirama ko kira ka di aliyuma ko ale ya fara aka juruko ko damate ko wa ale na no fe ma bebi sheria morete ala ko momodu ya ala ka chide ku bena bayake ma bisheki Fatimata ka tafe a bedo dine na odo Allahu akbar yaudia bisheki o Fatimata yin ode nana wolo Imamul Hasan o kira modi voloy nanwa mi do Hasan o ya dama kuy Hasan bangene ko Husainu de nana bange o kofe Husainu min bangena fitri magen fitri bita se kuma mi Fatimata iselji taka sili billahi kalola bo mana bange joli mana ala o de kama muso sanmando Husainu bangena ni chogo indela ni defla kungadi ala kiraye amode flay dodola ma selma fini soro unyongo tura siniye seli ku ka fini kuro do ku pari ku yera laje folo ka laje ko nga fini ye mine okma ka bla shiniza ana soro ka sambani ke o do finite Hasan na finite Husainuna Allahu akbar unanu bama ko onga selma fini boy kanu ko fini bi tayere ke bolo tayere ke mana folo Allah diun durate fu suno kora kasoro fini mata tayere so ngam masaji ngo baliya mede o rabbe da ko ngo bana na da ko ngo Fatimata ko mani tarik jeni da ko ngo bay ako tayere kedo ay dere terke fini dama dugujera ay denu nu pari finina fini la bengo nyumamba fini noroma ba ana sabara na febe ka deun parala ka soro kata kuga tu mokefu utara kata ala kira bafo minge ni Fatimata ya anyefo kirai kano Fatimata mako yale e tayrike don ako ay ako wa Jibrila de kundu ko alay Jibril de blakata aljina gardien rirwana fe kwa ka fini di mi huliyuni hulaluye sundus istabrak min labe me ola ko kana di Hasan ni Husainu ma ku ka selma fini bade o makene ni e moke o kera sirifu ye jena ya o tabe dodola Hasan ni Husainu tega be nyomolo jeni bina fo on nyogo on mi moke kiraye jeni bina fo on nyogo on munu foye Imam Ali Badra Ali mi ye kelew ke ka kafiru kumbaw tige kabni Murata bun Marwana Ankebutu bun Zagwana Dauda bun Kabusa Antar bun Samiti Marhaba bun Mansiya jeni bina fo on nyogo on foye Ali gazwatul kandaku jonjo taba
o do silamɛya bɛɛ kun bi bin mais imam ali de y'a wuli fanga donna isirifuw ka dɔɔni imam ali o ko gazwatul kandaki jɔnjɔ taba o do silamɛ bɛɛ maa 3,000 kafiru ye jumuw de kɛ ka jamabaw lakafo minnu bɛ madinɛ ani minnu bɛ madinɛ kɔ kan u ye min gafo a ka ca maa 40,000 ye dɔw ka fɔ la ko tuma na k'o kana alakira ko de ba pewu o tuma na kira ko an b'a kɛ cogo di Salmanul Farisi ko an ka dingɛ tigɛ ka madinɛ koli sokɛ tɛ se ka min kun ta ni kɔfɛ jugu ma se ka don sokɔnɔ jugu an n'a dan sigi olu ka juguya la u ye dingɛ se o cogo la o dingɛ bɔgɔ bɔtɔ u taara se kaba dɔ ma u kalela ye kira de nana miwalu minɛ k'o kaba gosi n'a fanga ye ka Allahu Akbar saba fɔ o la ko ala y'a sɔn diɲɛ masakɛbaw hirikalu ka masaya siège ko ala y'ale sɔn o la ani mukaw kisu ani Kisra a y'a fɔ nin cogo de la o don n'a fɔra ko maa min ko Mali bɛ États-Unis minɛ yɔrɔ o ma nɔgɔn dɛ o bɔgɔ bɔtɔ kira yɛrɛ nana k'a bi a ko ye sahabaw a sɛgɛnna sahabaw ko Muhamadu nin tɛ sɛgɛn ye nahanu lazina baya'ana Muhammada alal islami ma bakina abada a ko anw de ye baya kɛ alakira ba ye silamɛya layidu 6 kan n'o b'an gana ni bɔgɔ in cɛli tɛ foyi ye y'a ye cogo di o kumana u b'o la kafiri kangara dɔ o y'a ka sokɛ ka dingɛ kunda cɛn ka n'i tun sahabaw camancɛ la o de ye Amru ibn Abdul Wutil Amiri a ko Muhammad e de m'a fɔ ko ni mumini sara ko diɲɛ y'a ka kaso ye ko lahara y'a ka alijinɛ ye wa ko hɔrɔnmusow bɛ yen nɔnɔkɛnɛw bɛ yen k'i tɛ sa i tɛ bana i tɛ kɔrɔ i tɛ dɛsɛ k'e m'a fɔ ten wa ko tuma na ko diɲɛ ye mumini ka alijinɛ ye ko lahara y'a ka kaso ye wa ko jahanɛmɛ b'a ɲɛ wa ko tuma na ne bɛ n ka jahanɛmɛ fɛ n'i nɔfɛ maa min b'a ka alijinɛ fɛ o bila ka na n k'o gɔrɔndɔ a joli la cɛ ma bɔ a seginna ka wele da cɛ ma bɔ a seginna ka wele da a ko o tuma na i ka cɛbaw tɛ wa Abu Ubaida Amir bun Jarrah Shurayh Habila bun Hasana Bukari bɛ min Walidu bun Walidu bɛ min Tufailu bun Amri Dawsi bɛ min Abul Marsad bun Marsadil Ganwi olu bɛ min a ye cɛ kumabaw tɔgɔ fɔ ka Abu Zarnil Ghifari Ar-Rabzi Jundub bun Junada cɛ ma bɔ a ko Muhammadu Mondo k'a yɛrɛ kama funu ka jama ka waso o yɔrɔ bɛɛ Imam Ali disi funu ten ka wuli k'i jɔ Badara Ali Saja Ali wulila min kɛ kira y'i tora ale ka Ali kira ko Ali ma ihzar ya Ali fa innahu amr Ali cogo dɔ dɛ n ko amru do Ali ko wa in hali ni amru do kɛ ne yɛrɛ tɛ Aliyu ye wa o kelen min kɛ nafigiw ye ɲɔgɔn kɔri ko yɔrɔ fakɔn tɛ Ali la ko a b'i kɛ amuru kan ayi an bɛ Fatumata furu siri a kɔfɛ yan o yɔrɔ bɛɛ kira y'a binakɛ den taama dɔɔni dɔɔni k'a bilasira Ali selen min kɛ kafirikɛ ko Aliyu ma ko segin ni teri b'i fa la ne don ne t'a fɛ k'i fa Ali ko ala jugu n'i ma n fa n b'i fa o yɔrɔ bɛɛ a jiginna ka bɔ a ka sokɛ kan n'o ye kafiri ka so bali ye k'o bɔ k'o ben k'i sen da so njaki kan ka sɔrɔ ka so kandigɛ a kelen so y'i sera k'a sen kɔrɔ fo ka taa so suma so ma se k'i yɛrɛ bɔ a sen kɔrɔ anw jɛ taama dɔrɔn la ya kɔsen kan a bɛ tila k'an yɛrɛ ka fili dɔn a tilala Hamadu de la a sama de b'a minɛ ka ɲɛ bubu de y'a bila a kelen y'a ye a y'o démonstration kɛ ka jira Aliyu la Ali ko a ma ruwaidak kalla fa kalleisu i cuyi k'i nɛmɛ i ni waraba den kelen ye ɲɔgɔn bɛɛ lam yusami'u qawla
بعد كلامي علي ولا يتبع قولا بعد كلامي علي بيني وبينك وما بيني وبين علي بيني وبينك وما بيني وبينكم أنا أسد الله الغالب ينظر حتى علي يدو بالله أسفلدي علي سفلدي أسيلي كاشي تو سفللا غرومو de fiera kashi alima ababul bato tara chawula alkabala ko aina ko sayindeki flow girna nu ka bere hal shini nu ba bere ni na luma dosro chawna na kumana mina kubina safa fa iza huwa al ajab bal ajab utarasro kabako billahi ali kama ki turo asavla ki turo ngurungo ngoloka ka bishi ninga kungolo chi atega kono ka monyongo arabu yo ye kumamna uko wallahi inna li hadha alwaladi la sha'nan ako nini ndenye shi soro kodo ben ndengono billahi kodo ben ndengono kodo ba kono ngode imam hasan bwala kodo ba kono ode Husainu bwala kodo ba kono ode Ali Zainul Abidin as-Sajjad bwala kodo ba kono ode Muhammadul Bakir bwala Jafar Sadiq Musa al-Kazim wakatasi haluma jarra ode ye Ayatullahi al-Kumaini ruhullahi al-Musawi ode bwala kodo ba kono ode Shama Tijan bwala ode Abdul Qadir Jilani bwala ode Bamran bwala ode Sherif Usman Madana Hyderabad kodo ba choti asadu abora no fe uyu shuru yonga kulubon ka shuru ko shila ku saba nyomuna anake no ko malike fla murutile do nyove dangangere na ka jiduru sangana iba fo abise aliyula sangana iba fo aliyu bisala utro bola gongo na wulu ni nyonje foku tunu fleba bela machine tu la ble machine tu la be isigi ka jabi makono kabni soba ma fo klebini ka dala lazara klebini ka dafurala soni kule ka do mara na fi waye mo rubina ke de sara mo ni ali kule ka ali ko baneni kira ko anga to foloko ka jo foloko ta madak manamna o yasra billahi imam ali asadullah al-ghalibi kema ka kungolotige ka da zulfaqari save ka ke kala kila jaza hasan hussein de ko jirbina fo on nyoko mi fay o aliwi ale de dine jo odo u flashina kira makira ye asan sigi akini woroka ko embrasser adala ka Husainu sigi anuma woroka ka Husainu embrasser akankoro o Husainu de gundoni atara basagere aka ya umma shumiha akumba ndakasa sumusumu ni kasabala ikafo ako ni suma dumate o tasawurati dala ako won moke nyuguna na de ay ne embrasser ay nga korokam koroke embrasser adala mbadi sumaten dala moke nyuguna na de ako mi moke do mi atenyugila angata billahi Husainu blalanye udona misiri kono doro kira girina ka fuka wulikijo akwa kira chugodi Fatmata ko ide sirama ko inyuguna na kiambra sadala kira kashira fabina kiri Fatmata ere dikuna ako Fatma nyugunde akira kumina malo ni afi ni bisa koro Fatmata ko kotite me alataka famundo ako amma imana me nye asan embrasser dala ubina poshoni dama kafaka nyani poshoni midote nye den sumusumu amma imana me nye Husainu embrasser akakoro billahi ubina kandige kasondoro ke ka furuki jibla de nana foy nyani kandige li doche
nya amrasa ka ko sillaw de binake kira dinge flami ngorota mbe nunu fe alla kema fe mami ngera nunu fe ahabba allah man ahabba husaynan alla ma kan mami husaynu kan empati ni mbe ko fe sara warate momoru mando nye ka kira sara illa al mawaddata fil qurba kullu as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba masara fo yini fa kan zuma kan dodol hasan ni husain bi bolla harala kira ikanu hasan ma ya hasan kuzu hasan husainu mine e o ko bi farad dogo kede ka koro kelewa tari bi farad koro keka kira ko he dia ko yete ne faralila husainu kawa e yete jibrila faralila hasan kawa ni simide flaka klo am patiu ala nana ke kira fatule Bouakari sigira hijra santan kele on nana fatu hijra santan sabana Umar nana sigi hijra santan saba hijra samwan sabana Umar fakara Abu Lu'lu'at al-Majusi fe Umar fagale on nana Usman bin Affan sigi hijra samwa ani saba hijra sam bisaban duruna uye Usman fana faka billahi ka kandige ka juli bo qur'an sanfe fo bi arabu bo be maliyatila fasayakfikahumullah wa huwa samiul alim ajuli bonudika bo ayaka ni sisande ni ku tunisu kitabu la nu sira roma bi tashibilala okmana Usman fogale ko fe Imam Ali nana uya gwa Ali ubolo to benye sumana ukanyima ya kono katima alika kila soma ujugu ya fe fuche sabana na eriyo ke kafo ko uka islamia nyama basabafa Amr ibn Bakr Tamimi aleko abi Amr ibn Azifa Buraku ibn Abdullah oko alebe Muawiya fa Abdurrahman ibn Muljim oko alebe Aliyufa uyo eriyo ke sungolo kletan wolofla hijra sambi saba ani konondo ko sangore sungolo kletan wolofla hijra sambi nani beki tafa ala yake o do sogoma Amr ibn Asikume Egypt fustat ale masigata o do siliyorola ka sababu ke fargain min dora nona Qarijatu ibn Abi Habiba ikado Amr ibn Bakr Tamimiya alaje ka kenafo Amr ibn Asiya aleyo faka kasura Amr ibn Asimana Amru kishira Buraku ibn Abdullah aletara Dimashka kasirika Muawiya kono Muawiya nana kumamina ay bamuru jigi Muawiya ka bamuru ya fa beje ka jigi asgilaka wa kana rajulan muqwa illan saminan ale kunye cheklode masafe kunye Muawiya ya manja masafe do ya fama tloledo bamuru nana jigi asgilanka ka juli bablala Muawiya furakena okenera nga Abdurrahman ibn Muljim ale de tarida Kufa Misri kono Imam Ali Ali kunkorota ay yeleke akwa dinge adimso Kulsum akwi fa akajien faranyonya bidamene bi ya choti okmana kuma surunya bela anana do Misri kono minga no Imam Ali kasro chere bi sunogola Ali rede ay yigi as-sala Ali jominga ay murudo Ali kuna fuka kunzemeke ka mirabu noroko okira hijra sampinanina Hassan nana okofe kana foga benyanya ke uninyonche Hassan ye fangato moyo bolo ni sharti Hassan bina moyo tna to shiye unano ye javado Hassan muso no ye Ja'adatu bintu Ash'as bun Kais okmana uyo blaka potion di Hassan maka Hassan faka kasro ko bele ka bay ake Yazidu ni ma bay ake Yazidu bi faka uti toy donc Husainu akwa bada ati bay ake chenikele ufatu bira magandele dodi noy Muawiya ana mo kembe kiyat modin zanma ka bay ake chenikele
bon n'a ma kɛ fana o b'a faga ala y'a kɛ Husaini nana Makan o y'a sɔrɔ Kufakaw ye ci d'a ma ko na anw b'i dɛmɛ an bɛ k'i fɛ i mɔkɛ ka taabolo sira ɲuman a tɛ tiɲɛ an balolen ɲɛna layidu b'an ni cɛ na Husaini y'a yɛrɛ balimakɛ Muslimu bun Akil Husaini o de bila ka taa o ye Seydina Ali balimakɛ de ye Akilu kun ye ni Ali bi fa kelen na i y'a faamu o tuma na o Akilu o denkɛ Muslimu Husaini o de ci ka taa Kufa Kufakaw tora ka layidu minɛ ka bai'a kɛ Muslimu bun Akilu ye ko Husaini kana a ye maa 18 o yɔrɔ bɛɛ k'o labɛn agent secret wulila ka don ko dugu ma dɔɔni dɔɔni f'u nana ye sahababa min ni o bi ɲɛfɛ o don o ye Numan bun Bashir ye ale de kun ye Kufa maire ye u y'ale jigi ka bɔ yen pour que Muslim bun Akil sago kana sɔrɔ ka sɔrɔ ka jeni sigi o nɔ na Ubaidullahi bun Ziyad ala ka danga b'a kan o ye Ubaidullahi bun Ziyad sigi ka Basra wali do ka Kufa fara Basra ka d'a ma Ubaidullahi bun Ziyad a ka sɔrɔ ka wuli Muslimu nɔfɛ agent secret la comme Muslimu dɛmɛbaa ɲɛmaa jiginna o tuma na a taara kalifa don Hani bun Urwata ka so Hani nin ye cɛba dɔ ye ibn Urwa a kalifa donnen ye min kɛ mɔɔ bi to ka taa fɛ yen ka layiduw minɛ a bolo ala y'a kɛ fo Shariku bun al-Awar o fana nana ka na layidu minɛ Husaini bolo k'u b'a dɛmɛ o kun ye gouverneur kura in teri ye Ubaidullahi bun Ziyad a nana a y'a mɛn ko Shariku man kɛnɛ a bɛ Haniw ka so a taara foli kɛ Shariku la o don Muslim bun Akil kun bɛ se k'a faga mais a ko Husaini m'ale bila o la a t'a badenkɛ janfa fo cɛ y'i sigi a wulila a taara u nana ka wari labila ko ni maa min sera ka Muslim bun Akil yɔrɔ dɔn ani Hani bun Urwa o tuma na u y'a kose fo ka taa se maaw tolen don wariko la Ma'akal at-Tamimi ale ka sɔrɔ ka wari minɛ ka sɔrɔ ka n'a yɛrɛ kɛ Husaini kanubaaba ye u ka sɔrɔ ka taa n'a ye Muslimu fɛ a ye bai'a kɛ ye a ka sɔrɔ k'i den ka taa baro kɛ a tɔgɔ ye di Ubaidullahi bun Ziyad fɛ ka sɔrɔ ka Muslimu yɔrɔ fɔ nafolo a y'a lahara fali diɲɛ nafolo la o kelen min kɛ o ka sɔrɔ ka wuli ka na Haniw minɛ ka Muslimu minɛ k'u fila bɛɛ kunkolo tigɛ ka sɔrɔ k'a don kala la ka yaala n'a ye Kufa sugu fiyɛ la ko ni maa o maa ko i b'i kira joli fɛ i b'i kira bɔnnaw fɛ an bɛ nin de k'i la ala o kelen min kɛ Husaini ye sira ɲini k'a bɛ bɔ Abdulahi bun Abbas y'a kunbɛn ko a kana taa a ko a bɛ taa a ko u b'i faga Husaini ko anw ɲɔgɔn tɛ sira saya ɲɛ a ko ne mɔkɛ delila ka bɔgɔ dɔ di ne lamɔba ma n'o ye Umu Salama kira furumuso dɔ bɛ yen Umu Salama o de ye Husaini lamɔ a ko ni bɔgɔ in minɛ don o don n'i ye joli y'a la o ye Husaini faga don ye a ye bɔgɔ minɛ k'a lajɛ don min na Ashura dugu bi jɛ joli bɔra bɔgɔ la a ko i b'i faga Husaini ko n ba ne tɛ sira saya ye a y'a bolo kuru ta ka kuma dɔ fɔ k'a dayɛlɛ bilahi a ko na ni bɔgɔ ye kira min d'i ma a nana n'o ye Husaini y'a bolola bɔgɔ d'a kɔrɔ a bɛɛ kɛra kelen sawa bi sawa a ko saya b'anw ɲɛnajɛ i n'a fɔ den basi mara fila bi a ɲɛnajɛ cogo min sabu ne ma juguman kɛ ka bila o kelen Imam Husaini a ye kameda kɛ nin ko a ma n'i ma ɲɛ i bɛ taa denw to yan a ko la denw tugura kɔ Ali den Abubakar tɔma o min bɛ Ali bolo
o tugura ko Umar toma o min be Ali bolo Abbasu toma o min be Ali bolo o tugura ko Hassan den Kasim olu be tugura ko ani Akilu den ani Muslimu den nin be farala ɲɔgɔn ka tugu Husainu ko Abdullah ibn Umar nana kume paka sigi ako mataka ala ka latigɛ da ana fɔ Husainu fara fɛn dɔ ko nɔfɛ o tiɲɛ na bange Husainu bɔra Muslimu kunnafoni tunna Husainu na ay maa dɔ ci ko Salman ko ka taa a kunnafoni ɲini jugu y'o minɛ k'o faga Husainu t'a kalama u b'o la ay mɔgɔ wɛrɛ ci n'o ye Sayida Wiwi ko ka taa o bi taa la kuma min jugu y'o minɛ ka sɔrɔ k'a jɔ kumatu sanfɛ ko a ka Ali danga ka Husainu danga ka Hasan danga ka Fatumata danga a ko ɲa mɛn u ye Husainu ka ciden yɛlɛ sanfɛ ka jamaba kafo jama kafolen a la min kɛ k'a bɛna Husainu nɛni Ibn Ziyadi nisɔnkadi a ko Ala min fɔ a ye jama Husainu ye maaba ye a bɔra maaba la maabaden do maaba do nka Ibn Ziyadi maani do maaniden do nkalontigɛla do nkalontigɛla den do o kelen min kɛ a perenna ka kɔrɔsigiw la u y'a minɛ ka kalabiɲɛ kɛ giya la i ko njuguni k'a seri k'a bɔ k'a bin o kumana Husainu ni Faras daku bɛnna o shairu ye a ko k'a bɛ cogo di o ko Husainu kufakaw b'i fɛ dusukun na nka u ka bamuru b'i ka dɛ ani dɔ wɛrɛ bɛnna o ko a ma Muslimu sara Husainu ko balo kunnayara Muslimu kɔfɛ an ti balo bilen Muslimu kɔfɛ an ti se ka Muslimu su to k'an bɛna an ɲɛ wa denw na ko a sara an ka cidenya la ko anw balolen don ko an segira Husainu ma sɔn u ye Husainu kunbɛn ka Hurru bun Yazidi bila k'a kunbɛn o Hurru bun Yazid o de ye Husainu dɛrɛndɛ ka ji tigɛ a la ka na n'a ye fo Karibala kɛnɛ kan ka ci di Ubaydulahi bun Ziyadi ma u ka sɔrɔ ka na Husainu bɛlɛ ye an badenw a gɛlɛyara diinɛ bɛnyɔrɔw de filɛ seli fana sera o k'u bi seli u bɛɛ nana jɔ Husainu kɔfɛ ka Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad fɔ tahiya la mais u n'a ta bɛɛ k'u t'a to o kumana u ka sɔrɔ ka kɛlɛ ɲɛmaaba dɔ wuli ka na ka o kɛ Umar bun Saad Umar bun Saadi o de ye kira Saadu ye kira bɛnkɛ de ye Saadu kun ye Basra ɲɛmaaba de ye Saadu cɛ 10 min ko fɔra k'u bɛ alijɛnɛ kɔnɔ Saadu bɔ o la bilahi Saadu de y'a ba tuubi ba bana dumuni na Saadu ko n ba kɔngɔ b'i fa bilahi n ti fara Muhamadu la a ko kira dugawu kɛ n ka dugawu ka jaabi kira y'o dugawu min don Saadu ye ni i sen karila n'i bɛ so sanfɛ n'u nana n'i ye i sen karila k'a ɲɔɲɔ Saadu b'a fɔ i cun n'i y'i cun kumana min na yanni i ka se dugu ma sen karilen kolo mɔɲɔmɔɲɔnen bɛɛ a bɛɛ bi fara ɲɔgɔn kan k'a coro ɲɔgɔn na bilahi yanni a ka se dugu ma Saadu ka dugawu jaabi o denkɛ min tɔgɔ dara Umaru la o de kɛra kɛlɛ ɲɛmaa ye ko ka Husainu faga a yɛrɛ ma sɔn ko n'i ma sɔn an b'i bɔ ɲɛmɔgɔya la ɲɛmaaya kama a jɛnna n'a ye Yazid bun Muawiya Umar bun Saad Ubaydulahi bun Ziyad a naaninan diɲɛ dafɛ bɛɛ ka kusa o ye Shimru bun Zil Jawshani Husainu u ji tigɛ a la sufɛ Husainu nan'i kanu a ka maaw ma a ko a bɛɛ ka taa ne kelen de bɛ ɲini aw bɛɛ ka taa n y'a fara bɛɛ ma a ye taa u ko Husainu anw ka taa mun kanu diɲɛ na e kɔfɛ o tɛ wari ye o tɛ sanu ye o tɛ jɔyɔrɔ ye i joli y'an joli ye an bɛ sa ɲɔgɔn fɛ yan cɛ kelen bɛ o sin n'a muso ma Jeune Mawla Abizar a ko muso ta n'i ye cɛ o cɛ sɔrɔ furu kɔfɛ bilahi a ti fɔ fiye ko ne bolila ka Ali den to kɛlɛyɔrɔ la o muso y'i bolo don a kunna ka kule a ko tabana a kɛra bɔnɛ cɛjugu ye a ko n jɛ
eka aliyu nyeji kuna ma nyeji che ne ka jibo Fatima ta nyena mbita de che men ve ka Husainu to bolola isi fikarna yewa ma okele minge chenye keleke kele dishila funna na chetege chefuka chefale muso nani isigi ashukna ka koloshi billahi uye muso tege ka bola ka tlega muso kandige ka bamuru to abolo ka cheshu koloshi parce que nous kunyi fa uye minge udu kele de na okumo deke ki cheya tege idugo yoro ko tige ki klo tige ka wo sogala ka gari doala ka kechela konoy ka doke yo deke udu yo deke hamza muna ya yini kubo ndeke nuna ya chukoti chain sarata muso sara uturola Husainu era dedo jimina ya Kenya akumfaji o ikira joli de billahi kira de ko aka sahaba ma ko mogodo wulu cheni kala do ay wulu min otoye kolondala a jigina kolo ka moke bo ka jisoli ka di wuluma ko ala ya farama o kama ngabi sello fle ka jitige kira modewna Husainu ya de wuli ka siga kamana ako jen bi jidini ma kira joli do billahi ye kala fli kana giya ngono na ka faka ka to Husainu kamaka mbadi uturola Hassan Dinge Kasum Shisantan woro awulla ki jo ka kele dishila minogo ya dese ay ma fa chogo chejugula na minogo nana dese kumana mina billahi uye kala ka abon ka kala ka bulo tiga ka bwala akulela ya amma ne binake Husainu bolbato nana ka chemi bushi ave o ka chetan pour que ka ta sa dingema ka soro ka da nongoya ka tla ka chew bushi foka na da muso ka tirisi koro o kala ka ta tasuma do Husainu Ali demso Zainab Fatimatu demso Zainab Kulsum Fatimatu demso ko ka tirisi jeni ni mpele kira Ashura la kira muso demso bole jole dobina ukamisoro sama kabukuna inafo disa aya majigi Qur'ana kono wal yadribna bikum rihinna la juyubihinna ka disa sama kabukuna dobe boloshi ko ni min vla ni Husainu fagara ne benta ni Husainu fagara ne be ni muso inta Husainu deuma a balma muso ma a muso ma mbati utoro chogodila Hassan Dinwere o wulla ko bi kele ka Husainu ko no akasigi orobe ay letri do boka di Husainu ma Husainu ya kala Hassan de ka letri do akeme ka dila ka kesebe abulo ko ibina ke Husainu abina kela ajugu fe na do sera sa no fe kana bolo fe ko Husainu bolo leto inni ke ka kuma bo Hassan yo o letri de da dema akoni badin manyata o fana kele dishila o yo faka kana se ka bebasa ka toto Husainu damai ka to ka kala oflika gyala dondoni Husaini makarto kanfo ako unshidukumullah mbani alabla afo alay jeni ni mando laba manne mokete unshidukumullah mbani alabla bloki min bengana yale abeni bloki tigi do ko ambado ni kira ka bloki ando ya yala uko unshidukumullah mbani alabla abado kone Fatima ta dewa uko ay kuma invo fa bisetama akwa nyeni bedo anti pe fangi faka ye bien do flika na gya kumulola ajanyangile we bien zama maseka po aya nyi ke ga bien mine ka tufaka bon fo ta ire nyi bon Husainu ko ki nyi bona ko billahi nyi ka dogala hal ne ni bora bien titui kuna aku tege gere joli koro aya tege gere joli koro joli tege fara joli la
aya tege jan akwa yelema ya aya yelema Hussein tego kono Hussein ye joli seri sabe ako ala shini men nganina ala shini men nganina billahi kabakolo kundi blenya don o do de fiyen wule tira Umar bin Saadi a fɔra ye ko Huseinu faga kana dawma a kunkolo tigɛ kana dawma sow kɛ k'a galaka a disi a ko sow ndɔrɔ kɛ k'a foroki i ka sɔrɔ ka n'a kunkolo duma alhamdulillahi rabbil alamin lamɛnbaw o de ye dansigi kɛ an ka asura san 2020 kɛnɛ kan min ɲɛnamayara an karamɔgɔ elhaj Mohamed Lamin Cham fɛ baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni baya layidu wɔɔrɔ dili ye alisilamɛw ma minnu ma deli ka baya kɛ fɔlɔ o kɛra k'an ka baara bɛɛ lajɛlen kuncɛ an b'a ɲini ala fɛ sankura hɛrɛ ala k'a di an n'an baden silamɛ bɛɛ lajɛlen ma wajulu kuncɛra nin cogo in na tantɔ an bɛ Alahu Taala deli san caman Ashura ala k'o yira an na duwawu minnu kɛra a su in kɔnɔna la kɛnɛ o kɛnɛ sigira diɲɛ fantan ani 4 Ashura kunkan an bɛ Alahu Taala deli ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen jaabi ala ka basigi don an ka jamana kɔnɔ an dafɛ jamanaw ani silamɛ jamana bɛɛ lajɛlen wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu